Mali ko kan an ka foli ani tandi bɛɛ ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma. Amadu El Konare. Amadu El Konare i k'a dɔn ni nin dana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de kofɔ. O don. Kunnafoni min ni kunnafoni dilaw de bɛ kɛ sababu ye a ɲɛ ka dɔn. Awɔ. Sabula su m'a ko walima dugu mana jɛ sani dugu cɛ kunnafoni dilaw i k'a dɔn olu ka suna man jan fiyewu u bɛ munumunu sa olu kɛ fa bɛɛ lajɛlen la. Politiki kuma hadamadenya kuma sɔrɔ kuma jamana yɛrɛ bɛ dabolo min na olu de b'a sɛbɛn. Jati. U b'a sɛbɛn tubabu kana Amadu El Konare a fɔra anw ye u bi sɛbɛnni min kɛ an ka tugu kɔ nka i k'a dɔn kilisi mana f'i ye bamanankan na Amadu El Konare a se ka yɛlɛma kan wɛrɛ la n'o tɛ a kilisi bi tiɲɛ nɛgɛw kɛra fɛ sɔgɔmada in na Mamutu n'ale ye wuli ka jɔ kɛ e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛw kunnafoni an b'an sɛbɛn kɔrɔsu a la sisan fa warla ka di nataba ma ka don sugu la sugu bi wo ka sɔrɔ a ma fɛn sɔrɔ ka san e ka kunnafoni bala cogo bɛ de bi Amadu El Konare o balangele to tɛ bala la fo a kɔnɔfɛ kɔ Amadu El Konare n'i ye buguri k'a kɔnɔ u ko buguri bala n'i ye sanu k'a kɔnɔ u ko sanu bala n'i ye ɲɔ k'a kɔnɔ u ko ɲɔ bala to wɛrɛ tɛ bala na Amadu El Konare k'a dɔn a kɔnɔfɛ kɔ kabako Amadu El Konare n bɛ n geleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'essentiel a bolo ko siɲɛ 30 sɛbɛnni kɛbaa de ye S2 SS a ko min ye bamanankɛ bilen Mamadu Igwaru Jara i k'a dɔn ayiwa yalima a bɛna kɛ URD président ye wa ɲininkali to min bɛɛ toi min bɛ Mamadu Igwaru Jara la ani jɔyɔrɔ min b'a la ani fanga min b'a la a ko i k'a dɔn Sumɛlɛ Sise Ala k'a hinɛ i k'a dɔn kabini Sumɛlɛ Sise kɔni danyana URD kɔni kɛra fala ye a ko yalima Mamadu Igwaru Jara a y'a ka minɛnw jɛ a n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn a n'a teri ni dɛmɛbaw u nan'u da URD kɔnɔ samarikala ko Mamadu Igwaru Jara nani min filɛ nin bɛna kɛ fiɲɛ kura ye fiɲɛ kura min n'a bɛ sɔn ka fisaya URD ma nka min ye Barilabugu ye URD jawala de ye yen ye yalima bɛɛ lajɛlen na sɔn a n'a ja bɛɛ lajɛlen ye a ka kɛ président ye wa ɲininkali to min bɛɛ a ko ka siga kɔni tɛ min na cɛnindigiya bɛ maa min kɔnɔ o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye ayi Mamadu Igwaru Jara yalima URD ka nin nani yalima i k'a dɔn n'a kɛ candidat ye présidentsigi min n'a kan ka boloda sɔɔni yalima n'a ɲɛɲini wa Sumɛlɛ Sise Ala y'a miniji dɔgɔya o kɛra k'a sɔrɔ min kun ye jateminɛw ni hakilinaw ye bɛɛ lajɛlen ka miiri tun bɛ Sumɛlɛ Sise de kan k'a fɔ a na kɛ Mali président ye kuma minnu fɔra a fɛ a ye wulikajɔ minnu kɛ ko ni ko min dara k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ ani janfa minnu kɛra a la i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen kun labɛnnen bɛ a ka k'a ye nka Ala b'a yɛrɛ sago de la marakalakaw ka nin den bamanankɛ bilen min ye Mamadu Igwaru Jara ye a nacogo URD la a bɛ fɛn caman kofɔ sɛbɛnnikɛla kɔni ko foyi tɛ kɛ gansan ayi nka don nataw la i k'a dɔn k'o na ɲɛdɔn o bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Igwaru Jara URD i k'a dɔn u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ wa u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɛbɛn kɔrɔsuma ni ko kɛra u kɛcogo la a ko nka nin bɛɛ lajɛlen tɛ se ka dilan fo sigi ka fɔ ani jateminɛba kɛ maa caman ba URD la f'olu ka jɛn n'a ye a ko Mamadu Igwaru Jara a ye wariko ɲɛdɔn sabula wariko o da ye banki ye banki baarakɛla don jesina ni jamanabaw farala ɲɔgɔn kan ka banki min sigi i k'a dɔn ale de y'o ɲɛmaaba ye bi a sigilen bɛ Dakaru kabako a ka nani kɔni jamana kɔnɔ o na kɛ sababu ye ko caman ɲɛ ka dɔn a ko Mamadu Igwaru Jara a ko awa URD denbaya o kɔni y'a kunbɛ awa i k'a dɔn kunbɛ ko ɲuman na maa a bɛ se k'a fɔ min kɔni ye hakilinaw ye u bɛɛ lajɛlen fɔlen don min b'a to ɲɛta ani awa gɛlɛyakisɛ bilen an bɛ se ka kisi o ma cogo min na sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Igwaru Jara i k'a dɔn a yɛrɛ dɔnnen don sabula min ye wulikajɔ ye a delila k'o kɛ masakɛ ɲini na sɛbɛnnikɛla ko awa jɛkulu min sigira a fɛ o fana ye jɛkulu barikamaba ye olu damanda mana fara ɲɔgɔn kan ɲɛta bɛ sɔn ka ɲɛdɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min nzalo ka bɔ awa l'essentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tungura ne na n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Sud Hebdo min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa Abdul Aziz O Jalo nin ye ale ka fasiri ye awa fulakɛ ko an bɛ don min na i ko bi a ko diɲɛ ti to bolo kelen kan a ko min ye Mali jamanakuntigi danga Colonel Hasimi Goita i k'a dɔn k'a fɔ ko su bi ko wa dugu yɛrɛ jɛ ka teli a ko ni maa min hakili b'a la tileba guni fɛ ale de nana i k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma CNSP minnu ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga tɔ kun kɛra zanni kele kelen ye sabula min ye jamanaden minnu dusuma kasalen tun don olu kɔni tun ye
faga in sebe koro jukoro fisi bo min ye ka do awa finitigila kaw nana ninga to nyongiri kafira daga o yoroni be jekulu min zigira ko de ma CNSB nyema ya dira colonel Asimi Goitama o nga ame doni mina iko bi ale de kera jamana kundigi ka dangai kerengere nyana min ye shinindo jamana kala kana ko ki sauma asibeni kala ko ame do mina iko bi ko puma kura obala ka fo ha min ye ma chamanye olu de bala ku ka korota ka yira ka fo colonel Asimi Goita ko aka jamana nyema ya nyine wa ko luka de men sebe koro simen chale do ninga nyese ama sebeni kala ko ningo nyera kisa efe jume ni yata ninga laje ako sharia uni puma ka chama dile do malika benga do kono haka jami ye sharti mingara sababu ye ka chamanjoro fakansigi ko lu ko ni mi dangana ya da ka sharia kse chetke dola ka yira ka fo amanga min ye jamana kuntigi walima akadanga oluka kamo ikado jamana nyema ya nofe onga sebeni kala ko na manya o sebeni do ko bolo nobla min ye ma do ka wuli kleba guni fe ubala ka ku dala gose o min ye colonel Asimi Goita ale ka ke cheboye yala ni ngoi ko ni ndem ma siga siga wa onga sebeni kala ko Asimi yera ka haglina e jume ni bela jelela o ko ni maseka do ma fe tigi onga min ye ikado awatu abukado before ko ki ne repompa konsa ako ikado puma ma fo ninga nyunyugu bonya e min yera na bi kunga ni e ma fevo e ma galundigia ikado nga fo ko abi fe do mana de sebeni kala ka jatela akwa me doni mina iko bi colonel Asimi Goita fe ma kono fenda kono ma tige ala yininga do da min ngoni jele do iko fara kono ji oye ka fo ayre ma fefo ma ye folo wa ma ka koro tani pmanye onga deme do ko ni me keranyana isa ka ujim ale na jenyo do haka jekulu baba bulo nuko mi mako aserte ale ko ni afo ninga borodo waka nuko bwala peu ka jira ka fo siga tala Asimi Goita oluba nyina fe aka kamo jamana nyema ya nofe wana ya kamo oluba kobi uba ko shini jama kulu bade ne be olubolo munu nyira e musola ka chala wako ka kene Asimi Goita aka jamana de ya nyuma ani haklina jonjo munumbe ala dania mi maka oluba fe aka ke cheboye onga sebeni kala ka fola ako olu ko ni memmi nyine Asimi akika korota jona no teningo imato ni njugwa ina abina ni misi ani siga siga e macha manduzuguna sabula ni ya taninga laje benga munu tiga no blala no oluba semenchi aka fo ikado transition kono ma munu me ni joro badira oluba nyema ya kola olu kanu kamo ikado ako nofe sebeni kala ko oko osigilebe onga mi vanambe ikado ni Asimi ko abige cheboy sebeni kala ya yerema nyinga abina ke cheboy ikado to jumen chwala bela jele ma donga fo politiki mate ma mi do aya ka wulika jo bela jele ke sorodasi ya buna nguka ogo yala na abina kamo ayere no ye independent wa sebeni kala ko fana na ke ikado yere fa baye sabula anga jamana konna la minye politiki ma munu da waledo no bitai ikado politiki ma ba kemefla ana kunga fe karamo de batungura kana fo ibige independent ye kibina seba ya soro akoko kote fana otuna doni kuye onga ko garsige bakeli mime Asimi Goita bulo na ya kamo karamo de batungura ko fo okon o yenamara de sabula minye kake ere bulo be digela ibala ka dige ko nin klai ka do ke nirona buyani totai ko oluka jatela obige Asimi aka garsige la belebele badoy onga minye kuru consonnel na manya ka fo election mimbe no kara sababu ye ka jamana ere bisi baza o minye re kara sababu ye ni Asimi nunye faransoro ka sababu ke namara ni kurutu kule o kara ikado kuru consonnel mo fe wati timenuna ko yala makura munume hal ni Asimi yere jakusa ke cheboy yala oluna songa do kurutu rawa ngali tomi o sigilembe o ngasebeni kala ko mami be no e kuru consonnel nyema e bi ale ba don chomina ale madala ka fo ko oluna songa do kurutu blono wasa ka jamana siga se sabara kono ble o ko Asimi udama ere fana na chomina abe jamana inve chomina mami ndo ikado haklina nyuma bala chomina ka ye ka fo kabina jamana chito fere bolo do e ko ka sendola ko lu dalendala ka fo abina so oma nga uko mingo ni njeledo Asimi be yoro mina iko bi dananya ni makama mimbe aka ani ka do haklina jonjo mi mala kanyesi jamana ma ko jamana ka basiki kama ere ka nga wulika joke juna ka ke ma hakli juru chanale ninga jatemine ke ka kalgili sebe koroke jume nyuma ye aunga foso malima ndina do fara gole yaka aka otabulu sira tama ko debina ke la nyine ye wo ye kuna tige baye kuna fone fle anye mimbo ikado sudi ebdo kono aka bido bolila Amadou
El Konare ne cɛ sirilen awɔ i yɔrɔ se t'i ta ye ayi Amadu El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'Express teliman kɔrɔ a ko di sɛbɛnni kɛbaga de ye Musa Jara Musa ko a ko di a k'i k'a dɔn an ka gouvernement Amadu El Konare k'a dɔn n'a sɔrɔla maa sumanba bɛ a bɔ gouvernement in na ministre min n'a bɛ nafolo kunna a k'i k'a dɔn a bɔ jɔrɔ bɛɛ Amadu El Konare min ye Alfuseni Sanu ministre de l'économie et des finances ni ministre in galabu mandi a bilalen bɛ baara min na a k'o dɔn Amadu El Konare k'a dɔn takun yɛrɛ ye min ye baara ɲɛnda bolo kabako sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kɔrɔfɔ in sɔrɔla maa na maa min bi baara kɛ Banque mondiale ye o de ye kuma in fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali kɔni an dilan dɛba min ye ayiwa Asimu Goyita a n'a ka président min ye Mokutari Wani ye i k'a dɔn su bɛ sɔn ka k'u la joona ni ministre in fɛ Alfuseni Sanu i k'a dɔn galabu t'a la wa baara yɛrɛ dɔn o t'a la a ko maanifi kamana gwana a taara i yɛrɛ sɔrɔ ni ministre in na cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko Banque mondiale baarakɛla dɔ bɛ o de ye kɔrɔfɔ in bɔ a da o ko Mali kɔni y'a yɛrɛ fa Mali bɛ se ka taa nin jɛ in da ka kɛ ministre de l'économie et des finances cogo di a t'a dɔn i k'a dɔn a tɛ fɛɛrɛw dɔn a tɛ dabali dɔn a ko i k'a dɔn jamana yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔni ka balo ka se nin yɔrɔ in ma a ko a bɛ Ala de bolo n'o tɛ ministre in dɛ a ko ministre des finances et de l'économie a ko i k'a dɔn yalima a b'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ wa kɔsa in na i k'a dɔn a ka a wa fɛn dɔnbaliya sɔrɔla fɛn min na o de ye i k'a dɔn ministres bi ɲɔgɔn ye kɛ u ko min ma a bɔ video conférence o de senfɛ i k'a dɔn a bɛ kuma ayiwa an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn ja la hali ni farisogow tɛ kɛnɛ kan a ko de senfɛ i b'a ye k'a fɔ farafinna minisiri caman olu kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ k'a jɛ u ka jamana na a ko i k'a dɔn Mali ta kɔni kolo k'ala damanda ani kuma balani dama sɛbɛnnikɛla ko a ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ to ten n'a ɲininkara jamana yɛrɛ kan ka sɔrɔ bolo minnu kɛ walima hakilija yɛrɛ bolo kan ani bɛ wari yɛrɛ dɔn wari ɲini dabaliw la a ko i k'a dɔn o bɛɛ de kɛra majɛ ye a ko i k'a dɔn mondiale maa caman y'a jira k'a fɔ Mali ka nin ministre ministre de l'économie et des finances nin tɛ foyi dingɛ dɔn a ko n'a dun fɔra san 10 san 20 a ye baara kɛ banque la banque ɲɛdɔn ani ayiwa n kɛra ministre ye o fana ɲɛdɔn k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjala ni baji sɛbɛnnikɛla ko yalima Mali gouvernement sera k'i tugu cogo di ka taa nin jɛ in da k'a kɛ ministre des finances ye i k'a dɔn jamana bɛ lombo lama la jamana nafolo ko gɛlɛyalen bɛ a bɔ sɔrɔ bosobaw bolo sabula kuma min ni hakilina min kan ka ta dalu minnu kan ka di i k'a dɔn a dɔnni t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten min ye ministre ye i k'a dɔn n'o ye premier ministre ye Mokutari Wani n'a b'a fɛ ka yelen mɛnɛ n'a b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ joona n'a ma fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka nin bɔ ko la a ko i k'a dɔn nin jɛ min na su kɔ an na sɛbɛnnikɛla ko sabula Banque mondiale mɔɔw olu yɛrɛ kamana ganna kosɛbɛ fo k'a fɔ k'a to ten sabula olu mana kuma cogo ye a bɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ Mali ka se ka nafolo caman sɔrɔ i k'a dɔn a dɔnniya t'a la hinɛ yɛrɛ ni makari n'o tɛ nin jɛ in kɔni nin y'anw fa n'o don a ka bila hinɛ ko ka bɔ a la o nin y'anw fa dɛ a don Kami dun b'a ɲɛmaa tɔ filɛ dɛ o ti Kami fiyen dɔ ye dɛ a m'a fɔ ko ministre ɲɛmaa yɛrɛ ko o fana fari fa bɛɛ wa jɔnni o ye sagajigi de ta de y'o ye a kun birilen bɛ sira dɔnbaliya tɛ o tuma k'o ka taa fɔ Digo ye Amadu El Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn gɛlɛya bɛ Mali kan fo k'a fɔ k'a to ten ni nin dugura n'a sɔrɔ Mokutari Wani bɛ baara minnu kan k'a kɛ n'a b'o timɛ n'a bɛ taama o taama sira la a ko i k'a dɔn an bɛ dingɛ min kɔnɔ an tɛ se k'a kɛ wari koroni wari carini i k'a dɔn ka wari bugu a ko ministre de l'économie ale ka daludenw ministre de l'économie minnu dɛmɛna jamana in kɔnɔ i k'a dɔn a kalo kelen kalo fila Mali y'a dɔn k'a fɔ ko cɛ dɔ nana an y'o ministre ye bɛɛ n'i dɔn fɛ bɛɛ n'i dɔn fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Express kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara Plume Libre min ye Ze Kulubali nin y'a ka sɛbɛn ye Ze Kulubali ko a bɛɛ n'a ta ni dɛmɛ ma wulikajɔ ma boloda min ye i k'a dɔn k'a fɔ kata ba naani solasili 6 e k'o t'a la ka sa jɛrɛ sigi Siru Semankɔrɔ tiɲɛnlen don i k'a dɔn ministre min ɲɛsinnen don jamana marako ani mara cɛmabɔli koɲɛw ma o ministre kelen dun bɛ kalafiliko labɛn ministre min bɛ yen n'o ye colonel Abdulayi Mayiga a ko cɛ in ye maa kalaninba
a b'a ka baara dɔn ni k'a dɔnna kari nka an bɛ donni minɛ i ko bi ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn olu kɔni tɛ nansi fari kelenw ye o de ye parti politigiw ye Mali kɔnɔna la n'i ye kalafili ko fɔ parti politigi cɛba ŋanaw i b'u jɔlen sɔrɔ u ɲɛ parti 200 parti 19 i k'a dɔn o de bɛ Mali kɔnɔ disibaw ni disidenniw ani cayininaw ni k'a dɔn a tɔ bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ de ye Mali parti politigiw ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira comité d'experts olu de ye maa kalanninbaw ye minnu bɛ jateminɛ kɛ i k'a dɔn yɛlɛmamisɛnnin minnu kan ka don Mali kalafili sariyaw la politigi bunangu kan i k'a dɔn k'u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra i k'a dɔn ɲɔgɔn ye ko caman ye janvier kalo tile 26 tile 27 saa 2021 Bamakɔ yan nɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ɲɔgɔn ye i k'a dɔn a juru sɛbɛkɔrɔ caani na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn laɲini dɔw de kɛra jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ hakili jagabɔ kan kalafiliko kan olu ye jate min minɛ i k'a dɔn u y'o bɔ ni k'a da tali a ko i k'a dɔn k'a fɔ laɲini belebele dɔ ye mun ye a ko maa minnu bɛ yen n'o ye parti politigiw ye anw ka jamana kɔnɔ san o san jamana bɛ miliyari ba hakɛ min susa ɲɔgɔn kan ni k'a cɛ k'a di ni parti politigiw ma u ko min ma ko aide au parti politique laɲini kɛra k'a fɔ ko o ka dabila sɛbɛnnikɛla ko ka fara o kan min ye i k'a dɔn wa n'i bɛ fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa président ɲini na i k'a dɔn caution dɔ de bɛ yen n'o ye musaka ye i bɛ min sara i k'a dɔn o de bɛ sefa wari miliyɔn 25 laɲini kɛra ko k'o bila miliyɔn 50 la i k'a dɔn o fana sɛbɛn bɔra ni ka da tali asura kumana a kɛra gonzole miliyɔn 50 awɔ ni président nege b'i la o ka dɔgɔ o kan ka kɛ miliyɔn 100 de ye u sɔn o ma de n ko e b'a fɛ ka kɛ Mali président ye e ka nasɔngɔ t'i kun e mana kɛ président ye i t'a jamana faga o de don dɛ fɛn bɛ min bolo de k'an ka ta ka kɛ jamanakuntigi o mago tɛ mais je te dis o mago tɛ kɛ faso wari la u k'a kɛ miliyɔn 100 ye n ko jagokun de don dɔw bolo mais non taa juru caman cɛ k'o k'i kan na ka diɲɛ fa bɛɛ boli delili la ka na kɛ président ye i bɛ sɔrɔ ka makariko daminɛ hali a candidat photo bɛ taa ni vɛsi dɔw ye o t'a dɔw bolo o nin ye tiɲɛ ye n ko naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara kabi daw donna kuma la bɛnkan kɔni sɔrɔla fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka kabi da nana maga fɔlɔ k'a fɔ musaka min bɛ di parti politigiw ma ko o ka tigɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a bɛ n'a fɔ de i k'a dɔn k'a fɔ i ye tabila tɔrikulu cɛ la min ye parti politigi maa minnu ka cidenw kun bɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ so ni makɔrɔ siga t'o la jɔnni d'a kalama sɛbɛnnikɛla ka fɔ la k'a fɔ n'i ye Mali politikimaw ta k'a lajɛ baara yɛrɛ de t'a dɔw la ni namaraba kule ka taa maaw bolo da u kɔ karatu n'a damanda o kuma k'u sigi sa anw ye parti ye kalo ma sa walima sa ma kunjɛ jamana bɛ taa an ka wagande ale kɛsu tɔni dayɛlɛ musaka min bɛ k'a salo ka bɔ ni k'a dasi u tɛgɛ kɔnɔ i k'a dɔn u bɛ sɔrɔ ka taa u ka namaratɔ kow daminɛ n'o ye mobilibaw bi san i k'a dɔn ka sɔrɔ jɔda foyi de t'a dɔw la jamana ka yiriwa la sɛbɛnnikɛla ko o de kama kabi komite maaw y'a fɔ ko o musaka in bɛ tigɛ i k'a dɔn u ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ balaw ye Amadou El Konare ne ko e maa min b'a fɛ ka jamana baara ka jamana ɲɛtaa sabati wallahi e b'a fɛ ka na ni hɛrɛ jamana de bɛ tila ka wari ta k'o d'e ma wa wari dɛnin tɛ dɛ mais parti politigiw ka financement ne m'a ye diɲɛ yɔrɔ si wa o dun bɛ Mali la yan wa o de kɛlen don jakusa sariya dɔ ye n'i da maar'o la n'i ma kunnajɛ u b'a fɔ ko ministre ka wuli anw bɛ démocratie ta jamana minnu kan n y'a kɔlɔsi hali parti ka i b'a sɔrɔ parti denw ani kanubaw olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan olu de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan mais gouvernement bɛ se ka wari ta ko kanuba carte walasa ka tɔ la ɲɛnamaya merci mais gouvernement bɛ se ka miliyari joli ta k'o tila parti politigiw ni ɲɔgɔn cɛ kabini n'a daminɛna a ma ɲɛ jamana ma dilan u tɛ ka jamana dilan u tɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la foyi don o don k'olu k'a la k'a ni popapo wa a maloya yɛrɛ tɔ ye min ye u bɛ kɛlɛ de la ko dɔ ka fara o kan fana a ma dan o wari min bɛ ta ka di olu ma n'o bɛ di anw ma hali o tilancɛ n'o bɛ di kunnafoni dilaw ma wallahi jamana bɛ dilan wallahi Allah mun y'an fa sɛbɛnnikɛla ko a ko de kɔfɛ min ye k'a dɔn komite ye laɲini kɛ a ko min ye k'a dɔn jamana ɲɛmaaya ɲini caution ye miliyɔn 25 o b'a fɛ i k'a dɔn ni jamana ɲɛmini kura bi kɛ caution ka kɛ miliyɔn 50 ye maa o maa n'i b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye i k'o da fiɲɛna jamana ye nka u ye k'a dɔn nka farankan min fara o kan o ye k'a fɔ ni élection tako gale kɛra n'o ye premier tour ye ni e sara ka 100 saradala 5 sɔrɔ n'o ye 5% ye ko i ka o caution miliyɔn 50 o tilankɛ o bi segin i ma nka n'i jɔsen ma ngolo fa fɔ i kɛra i n'a fɔ ninnu da 0%, 0,1%, 0,5%, walima 2%, ko mun bɛ mun foyi tɛ segin i ma. Voilà. O kuma min fana fɔra. Parti politique dɔ fɔ n ye. Jamana in kɔnɔ voté daminɛ ka na bila bi la. Dɔw b'a la san o san u b'a la. A dɔw ma deli ka 3% sɔrɔ. I n'a fɔ.
Nga olu bɛɛ b'u disi gosi ko anw ye parti politique de ye. Kuma parti ni amé parti politique jama do. Ko parti duruma bola ko ni dɔ bɛ to ye wa. Sɛbɛnnikɛla ko ka b'o yɔrɔ fana fɔra u ko k'a tɔ juguyara tɔ kɔ a kɛra lɔ u ko i k'a dɔn k'a fɔ minisiri n'a jɛw ka nin hakilina min ye fɔlɔ aide au parti politique o ka tigɛ a k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ 50 min bɛ di u k'u t'o fana fɛ nka min ye i k'a dɔn ministère ye cɛ min b'a kunna n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga a ko nin cɛ in ye baara kɛ diɲɛ bunakun yɔrɔ mun na maa don a kalanni bɛ a hakili sigi bɛ i k'a dɔn waati yɔgɔyɔgɔ fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a y'o fɔ a b'i lamɛn hali ni y'i pan k'i tulo k'i turu i k'a kan a b'i lamɛn a tɛ kɛlɛ kɛ nka hakilinaw ni fɛɛrɛ mun b'a bolo a bɛ baara kɛ jamana ka hɛrɛ kama a ko nin kɔni hakilina jɔnjɔn fɔlɔw fɔra parti politique kɔni bɛ tulo ni wo b'a la wa u bɛɛ lajɛlen bɛ kinga wasaki la kɛnɛ ma nka bɛnkan ma kɛ min ye don n'a nataw la fayi ne k'u ma n k'u ka parti kɔni ka financement ko n ko m'a to daba ma n ko nin y'u bolo bɔlen kalawo fɛ. Parti politique de Mali ti politique de jamana in de kabine indépendance tara do bi fo bi politique de bɛ jamana in kunna wa politique de kɛra sababu ye ka jamana in halaki po Amadou El Konare i k'a dɔn waati kɛra indépendance ta kana bila bila maa kelen dɛmɛna i k'a dɔn Mali président la o tɛ politique maa ye jamana baara ani politique maaw ka baara lajɛ misali ka ATT o tɛ politique maa ye a tɛ politique tɔn na ale nana ka fanga ɲini a ye min kɛ o waati kunguru kɔnɔ ne ko n'a fɔra ko an bɛ jɛ ne ko an bɛ jɛ ye tiɲɛ de ya anw ka parti politique anw de bɛ fanga na anw de kan ka kɛ premier ministre finance kan ka d'aw ma nin kan ka d'aw ma hali garde minnu bɛ taa waati o n'i y'a d'aw ma o bɛ d'u ma mais non ne ko waati dɔ ma sisan politique ko in dɔ ka bɔ a la o de waati dɔ ye nin ye bon parti politique fanga de kan ka u jolo de kan ka kari ni min b'a dɔn fanga b'i la e ye jamatigi ye i bɛ jama wele président ka di ne ye mɔgɔ delen don a la k'a fɔ n'e kɛra président i bɛ baara kɛ i bɛ se ko la o danaya mɔgɔw bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'i ka miliyɔn 50 sara hali n'i ma se maa ma maaw bɛ tugu i kɔ nka i bɛ transition an bɛna se kalo a tɔ bɛ to kalo 6 min ye karamɔgɔ daba tuma a bɛ guwan dɛ sabula parti politique b'a ye ko minnu bɛ ka wusu u bɛna dangasaki de ɲɛsin transition ma. ne ko ministre jumɛn ye nin fɔ dɛ ko ka aide ni fɛn kɛ. ministère de l'administration territoriale. je le soutiens. Il a le soutien de Daba Tungara. Non, tout le Mali. An tɛ politique ko la bilen. Naam. Subonaboli filɛ. An ye min mɔ i k'a dɔn plume libre kɔnɔ a ka bidon bɔli la. Cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Cɛ ka pub. El Konare mɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Delta News sɛbɛnnikɛbaa de ye M Kamara Amadou El Konare a k'i k'a dɔn syndicat bolo 2 minnu bɛ jamana sariya bolotigiw kofɔ i k'a dɔn u dimina wa kangarida u y'o yɛrɛ kɛ k'a sababu kɛ kɔsɔn in na min ye syndicat autonome de la magistrature SAM syndicat libre de la magistrature Silima i k'a dɔn u ka degun an'u ka nisɔngoya u y'a jira diɲɛmaa na Amadou El Konare i k'a dɔn kɔsɔn in na maa dɔw wuli bɛ i k'a dɔn toa tiɲɛ ani nama tiɲɛ i k'a dɔn k'o ta k'u sɛgɛrɛ walima babali kumaw ani kuma kelegulew u ye kangarida kɛ k'a jira k'a fɔ communiqué in kɔni y'a jira k'a fɔ syndicat 2 bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan kuma kelen fɔli o b'a sɔrɔ degun na u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye magistrat dɔw ye olu ka wulikajɔ an'u ka kuma kelegulew i k'a dɔn a b'olu ka baara ni k'o tiɲɛ walima ka kuma jugu ta k'u sɛgɛrɛ o tuma u bɛ kangarida kɛ jamana in ye démocratie jamana de ye sariya bolo a dun dɔnnen don an bɛɛ ye kalan kelen kɛ taafan b'an bɛɛ lajɛlen la n'a ma ɲɔ kɔ i k'a dɔn kuma fɔli walima kuma kelekulen walima ka mɔɔw su ka kan kan o ye kuma purukotolenba ye o kuma jateminɛ ka kɛ jateminɛ min bi kɛ sababu ye min b'a to jamana sariya bolo bi kofɔ syndicat bolo 2 y'a jira k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen da bɛ buru kelen na o kuma min kɔni ye wulikajɔ ye n'o ye kiiritigɛlaw ye syndicat y'a jira k'a fɔ olu ni bonya ka kan i k'a dɔn u ni lakana yɛrɛ ka kan ka sababu kɛ i k'a dɔn u bi jamana baara de la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen o tuma u bɛ wulikajɔ ni kangarida min kɛ o bɛ ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma toa tiɲɛ nkalon ani namara k'o ta ka daw la walima olu kelekuli walima ka babali ta k'u sɛgɛrɛ a k'i k'a dɔn kɔsɔn in na ko in fanga bonyana kosɛbɛ o kuma min ye syndicat bolo 2 ye n'o ye SAM ani Silima ye u y'a jira k'a fɔ ayiwa min kɔni ye ɲɛfɔli ye u b'o ta ka diɲɛmaa sɛgɛrɛ wa kangarida u b'o ta ka diɲɛmaa sɛgɛrɛ hakiliw ka to a la k'a fɔ jamana sariya bolo a bɛ démocratie sinsinli de ko fɔ sariya
i k'a dɔn a dɔnba a n'a kɛba i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bolo bɛ minɛn kelen na o tuma hakilina jugu dɔw bɛ yen o man ka ta k'u ka baara sɛgɛrɛ walima kunnafoni jugu dɔ bɛ yen o man ka ta k'u ka baara sɛgɛrɛ walima k'i bolo ɲɛsin karisa den ye nin kɛ tan walima nin bɛ karisa den nɔfɛ a k'o ye kɛwale min jɛ ka jugu kosɛbɛ o tuma u bɛ kangari da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara min tɛgɛ don ko kura tun kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Dɛma Kɔnde nin ye Dɛma ka sɛbɛn ye Dɛma ko min ye Mali kiiritigɛlaw min ye Sidiki Va Konatɛ ORTM ale ɲɛmaaba kɔrɔ a bɛna fɔ ko a bilara sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko ni maa min hakili b'a la min ye i kɔrɔkɛ Sidiki Va Konatɛ n'o mani ye a fɔ honorable min ye i k'a dɔn san caman a y'o kɛ i k'a dɔn Mali jabaranisoba a y'o kɛ o kunna nka min ye baaraw nana bɔ a bolo waati min na ni kana ni maa kuraw ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni nana i k'a dɔn ni kana jaabi dɔw bɔ k'a jira k'a fɔ nafolo dɔw kumaniɲana min bɛ taa sefa wari miliyari 4 ani a kunkanfɛnna i k'a dɔn sa 2016 2017 2018 k'a bɛ tali kɛ wow la wo minnu jateminɛna musaka kunnakun kan ORTM ale kisa la sɛbɛnnikɛla k'o de kɛra sababu ye kiiri k'i ɲɛ ngɛnɛ bɔ Sidiki Va la a ka kababu bɛɛ lajɛlen taara ni ka di sariyatigiw ma sɛbɛnnikɛla ko waati min na ko in bɛna waawuli o nana bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ wasaden galafiliw nana boloda waati min na i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ale bi fanga la o waati y'a sɔrɔ Sidiki yɛrɛ fana i k'a dɔn dɛnɛyaba bɛ ani i k'a dɔn RPM maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ o tene kologiri don kama a fana y'a kama wasadenya nɔfɛ Kɔlɔnjɛba mara la min na ani URD maaw y'u tigɛ bila ɲɔgɔn dɛgɛ a ko sebaaya nana sɔrɔ olu de i k'a dɔn Bilisi niyɔrɔ sara cɛ i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn cɛ u nana bagadaji bulonba kɔnɔ nka sɛbɛnnikɛla ko ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga lawuli sabula Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ale kɛra sababu ye ni ka wala sɛmɛ wala min sɛmɛntɔ a fiɲɛjugu taara ni wasabilo ye sɛbɛnnikɛla ko Sidiki ka députéya a kɛra da ni ngɔgɔri ye o kɛnɛ ma kiiri tigilamɔgɔw wulila kokura o kama min ye pôle économique et financier Mahamadou Kasoge ale wulila deliko la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u ye wele bila Sidiki ma ni ka taa i k'a dɔn a lasago pôle économique la tile damadɔ o kɔ la ni ka tila k'a susa tuguni ka taa n'a ye Bamako kasobonba la sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don la ka bila nin waati na i k'a dɔn Sidiki kun nɔngɔnmalen bɛ i k'a dɔn yen nɔ nka nin waati na ha ka jan min ye Juwakunkele Bɔɲango ko Sidiki k'a labilala kokura sɛbɛnnikɛla ko kabi olu ye kibaruya sɔrɔ olu kɔni ye i k'a dɔn ɲinini to ta ni ka wuli k'a sɔgɔbɛ maa o maa bɛ n'o ka surun Sidiki la ka se k'a ɲɛdɔn Sidiki bilara bilacogo jumɛn na min ye kiiri tigilama mun bɛ yen n'u ye kibaruya tu gosi ye o ma se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ nka maa dɔ bɛ yen k'o ye Sidiki masurunyana maaba ye o y'a sɛbɛnciya k'a fɔ Sidiki bilala nka kumaniya nafolo dɔ kɔni sara la n'o ye caution ye nka o ma se ka i k'a dɔn pereperelatigɛ sɔrɔ o musaka hakɛ kan an bɛ donni min na i ko bi jɔnyajuru kɔni k'a tigɛra ka bɔ Sidiki Va Konatɛ ale kɔni kana Dɛma Kɔnde awa Nouvelle Horizon ale ka bidon bɔli don Amadou Konaré Tezara premier an ko min ni ka segin ka na Amadou El Konaré n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn Le Matin Umaru Alifa nin y'a ka sɛbɛn ye a ko min ye i k'a dɔn awa te Ashura ale kunkan ko kɔrɔfɔ hali bi n'a ka bi k'a to sira tɔ ka gan a ko min ye i k'a dɔn nin te min filɛ n'a ye sangaba sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ja sagan tɔ ka bon farafinna ani diɲɛ fan caman wɛrɛ fɛ nka sɛbɛnnikɛla ko tile filanin na kuma sɛbɛkɔrɔ wusura anw ka jamana kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ cakɛda bolofara min ɲɛsinen don buna hadamadenw ka foroba kɛnɛya ko ma n'o ye INSP maaw ye olu kɔni ye bataki dɔ bɔ bataki min na u ko k'u ye te Ashura a bolofara dɔ jateminɛ k'a ye k'a fɔ a n'a kɛ ni awa binfala ni poisson manganin dɔ bɛ olu la kuma in kɔni sɛbɛkɔrɔ maana la a yɛrɛ k'a fɔ awa te hakɛ min nana min ye te dɔ b'o cɛ la i n'a fɔ awa a bolofara dɔ n'o ye lo kelen ye i k'a dɔn k'o jateminɛ kɛra o la kabi i k'a dɔn farati sɛbɛn bila na ni maa kofɔta ninnu fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ lajɛlen y'a lakale i ta fa maa minnu bɛ yen ni te in yɛrɛ tigi ko ka go olu ye walima te in ka saga yɛrɛ bi maa dɔw gɔn kamana olu bɛɛ lajɛlen donna la a ka nɔgɔ u ma cogo min na u y'a ɲɛfɔ ten a ma ɲa min kɔ min ye i k'a dɔn fan fila bɛɛ lajɛlen wajibiyara ni ka kunnafonidilaw wele min ye an ka jamana cakɛda mun bɛ yen n'o ye INSP maaw olu ka ɲɛmaa ni o ye professeur Akori Ak Ignan ale yɛrɛ ye barodalasigi kɛ barodalasigi min na karamɔgɔ Daba Tunkara a yɛrɛ kun kamana guwana dongo la kuma kɔnɔ sabula a ko i k'a dɔn ko in a ma faamuya maaw fɛ a ko min ye olu ka cakɛda bi ɲɛsi baara min ma ni u ye darɔ dumuni donfɛn mun ye n'u y'a ye a dɔ bi dangɛrɛnɛ lase maaw ka kɛnɛya ma a ka kan olu ka ɲɛfɔli kɛ nka u ye bataki min bɔ n'o ye te Ashura kunkanko ye o ye k'a fɔ olu ma fɔ maa si den kelen ye te Ashura man ɲi u ma fɔ maa si den kelen ye te Ashura kana san nka min ye u kɔni ye te Ashura bolofara fitinin min dannen k'o sɛgɛsɛgɛ u ye dɔ de ye i k'a dɔn awa jateminɛ dɔw kɛra o la i k'a dɔn o de kun ye guwan o kama u ye sɛgɛsɛgɛli boli o kan o kuma ko a tiɲɛ de ye nin ye u ye
jateminɛ min kɛ u y'a yira k'a fɔ o pɔsɔni min bɛ jateminɛ a ko o bɛ se ka dumuni donfɛn sɔrɔ sira min fɛ o de filɛ ni e ye te feerela ye walima e ye sogo feerela ye nka e ka magasin kɔnɔ i n'a fɔ an ka feerekɛla dɔw b'a kɛ cogo min na darɔ dumuni donfɛn o ni fɛn minnu bɛ yen n'olu ye pɔsɔnmafɛn ye olu man kan ka gɔra ɲɔgɔn na hali butigi kɔnɔ e bɛ ka taa ni feere i k'a dɔn e bɛ nɔgɔ angɛrɛw feere i b'i k'a dɔn bivalanw feere o yɔrɔ kelenw na sukaro bɛ manani kɔnɔ o dalen don olu ɲaamilen bɛ ɲɔgɔn na a ko i k'a dɔn diyagosa don awa katanimafɛn mun bɛ olu la o bɛ se i k'a dɔn darɔ dumuni donfɛn ma a ko o bɛ se ka kɛ dumunifɛn ni feerefɛn bɛɛ lajɛlen na o tuma min ye mun ne bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kolon n'a bu bɔ ɲɔgɔn na o de ye k'a ta ni ka taa n'a ye laboratoire baw la ni k'a sɛgɛsɛgɛ a ko in daminɛna tantɔ nka k'a fɔ de olu de bɛna sigili kɛ maa min bɛ wuli ka jɔ la jamana kɔnɔ n'a bɛ dayirimɛ ɲini ni yɛrɛ sɔrɔ la k'olu de bɛna o cogoya can i k'a dɔn ko ŋaniya ni nin cɛ ka jan i ko jɛgɛjalan ni baji nka lakalebaa juguman don ko la walima i k'a dɔn sugubulon yɛrɛ kɔnɔ te asura bɛ ka sanga min sɔrɔ n'a bɛ dangari dɔw yɛrɛ ka sanni feere la o fana mangoya ani k'a dɔn o ta ɲini kama ko bɛɛ lajɛlen y'a lakale i ta fan ma ni kibaruya jɔnjɔn de dira i k'a dɔn awa INRSP maaw fɛ min na k'u bɛɛ lajɛlen ka min sɛbɛkɔrɔ faamu wa ko ŋaniya kelen t'u la k'a fɔ k'u bɛ feerefɛn dɔ ta k'o sankɔrɔ ta ni dɔ ye walima ka feerefɛn dɔ ta ni ka o mangoya ko kɔni filɛ nin ye jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a faamu cogo ɲuman na waasa i k'a dɔn ko in a ka se ka ɲɛ dɔn kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Konare i ye jɔ an ka sama i b'a sɔrɔ a balannen bɛ siga ko nin tɛ min na min kɔni wɔrɔ fɔlɔ i k'a dɔn a yera a la nka a yera a la ye cogo min na o kɔrɔ tɛ kabini a sanyɔrɔ la a b'a la i ye min fɔ o de ye wulibali a feere yɔrɔ dɔ bɛ yen i k'a dɔn dɔ t'an bɛ pɔsɔni ni katani ani te fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ni ayiwa sɛgɛsɛgɛli taara bi o kan i k'a dɔn a bɛ fɔ nin ka bitiki kɔnɔ asura o man ɲi nka a si man ɲi o tɛ tiɲɛ ye ayi o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye de ye nin ye o tuma hali e min yɛrɛ bilɛ ni e bɛ fɛn wɛrɛ feere ni i ye katani fɔ maaw de k'olu de bɔ ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye an bɛ taa fɛn walima dɔ b'i bolo don ire dɔ k'o feere o maa kelen bɛ buru ta ga t'a tigɛ la a tigɛ ma o b'o di maaw ma n'o tɛ siga kɔni tɛ te min na Ala kuma caman o ye tezara ye siga t'o la n y'a dɔn o ko nin bɛ fɔ o tuma ne ko tezara tigi yɛrɛ ye jɔn ye dɛ ne yɛrɛ tɛ di n yɛrɛ don sa ko an ma bɛlɛdugukaw m'a sɔrɔ fɔlɔ bɛlɛdugu o tuma sini an fana na sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ dɔ ka butigi la ka dɔ fɔ tezara ma kabini kelen ka taa ni fɛn ɲami ɲɔgɔn na ka tila ka na o t'anw da la dɛ ka n'o kɛ dɛ o tuma an bɛ na ni dɔ ye Amadu Konare n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi sɛbɛnnikɛbaa de Georges François Traoré a ko di Georges François Traoré ko a k'i k'a dɔn ji mana jifile sara min b'a kamana bɛ guwa o bɛ kɛ Katikaw fɛ yen i k'a dɔn Kati ye dugu belebele nka lakana bɛɛ lajɛlen dagayɔrɔ ye Kati ye sɔrɔsikulu minnu bɛ gɛrɛ kɛ minnu bɛ taa i k'a dɔn awa kungokolo fandanba d'a kɔnɔ i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen dagayɔrɔ ye Kati ye ngo n'a ta bɛ jagɛlɛya yɛrɛ bolo kan dɔw t'an bɛ don maafa de la Kati bolofɔrɔnjɛw la a ko nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na Amadu Konare a ko i k'a dɔn awa min ye siɲɛ 2 ye Kati i k'a dɔn min ye fale ye bunadamaden da k'a kan tigɛ k'a joli bɛɛ lajɛlen suru ka bɔ a la wa joli in yɛrɛ k'o kɛ mana kɔnɔ i k'a dɔn k'o kɛ manaso kɔnɔ a ma ɲɔgɔn ka taa n'o joli a ko nin ye hadamaden kamana guwa Kati kosɛbɛ nka n'i ye Kati fana ta k'a lajɛ i k'a dɔn Ngana Mamadi kobilen don Amadu Konare i k'a dɔn Kati i k'a dɔn sɔrɔsikulu ani polisikulu dɔw bɛ yen minnu fana tɛ sɔnna n'olu ka baara de ye sɛgɛsɛgɛli ye a ko min ye Alassane Konɛ ye Alassane Konɛ i k'a dɔn a bɔ wuli ka jɔ bolo ma min ye cɛsiri bolo ma nin don su i k'a dɔn dɔ filɛ ka n'a ka da Kongo Amadu Konare ka da Kongo i k'a dɔn a bɛ ɲininkali la ɲininkali tigɛ i k'a dɔn a tigi sina ka da ɲɔni ten da ɲɔni i k'a dɔn a sina ka muru bara la ten muru bara la Amadu Konare i k'a dɔn a basi fo bi sariti cirrrr o yɔrɔnin bɛɛ a sina ka manaforoko dɔ don joli kɔrɔ i b'a dɔn a nakun ye nin ye k'o fa joli la tɛ Amadu Konare ka sin k'i kɔ don ten sɛbɛnnikɛla k'o joli ma kɔ a la o su ma k'o dugu ma jɛ Amadu Konare k'a dɔn kunnafoni jɛnsɛnna Kati n'a lamini bɛɛ lajɛlen b'i sɔrɔta damafa a ko nin kamalen in fana Amadu Konare k'a dɔn o kɔrɔkɛ de y'a wele Maamugu b'i la ka taa n'a ye yɔrɔ la kuma min a bɛ se o yɔrɔ la i k'a dɔn dɔ bɔra kɛrɛfɛ ka sin ka muru bara la ten muru bari y'a la Kati tuguni Kati k'a fa bɛɛ lajɛlen kɛ wo ye nin kamalen kɔni ni si ma ban i k'a dɔn i tutɔ ku la i k'a dɔn Kati
katikaw a logement sociaux min bɛ yen fanfɛla la o yɔrɔnin bɛɛ kamalen kɔni dɛmɛ a sera ka min ye muru tura a la sera ka o bolo kɔni ɲɔni k'i giri ka taa ka moto ta a ye moto ta joli bara ka bɔ a nɔfɛ ka taa a b'i digi a b'i digi a b'i kule cogo min a b'i kule joli b'i suuru fo ka taa se a wa kɛnɛya tigilama dɔw ma Amadou Konare a bɛ se kuma min tɔ t'a la o yɔrɔ bɛɛ i ka dɔn dɔgɔtɔrɔ ko nin ko min filɛ nin ye ni joli b'i bolila ka se anw ma o tuma a ye lakana tigilamaw wele joona olu ka yamaruya di kɛ yamaruya di min bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn a ko ɲɛ kɛ ɲini o tuma an na sɔrɔ k'a furakɛ n'o tɛ nin ko min filɛ nin ye i k'a dɔn nin ko bɛ nin kɔfɛ polisiw nana olu ye yamaruya di kɛ i k'a dɔn u ye kamalen kɔni ni si ma ba i ti sa u ye kamalen bari i k'a dɔn ka joliw furakɛ joona basikɛnɛ nana jɔ o yɔrɔ bɛɛ min ye katikaw ka polisiw min bɛ premier arrondissement i k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ olu sina ka n'u jɔ kɛnɛ ka tandara kamalen ɲɛma tigɛlen tuma min ye commissaire maa min bɛ commissaire bi Yakuba Jara o n'a ka cɛw Mamadu Yuba Jara o n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn olu sina ka se kɛnɛ kati olu sɔmi ka ja a ko min kɔni a n'a jogena o ye Nɛnɛ Kulubali o y'o ɲininka a ko i k'a dɔn nin tɛ maa wɛrɛ koyi n yɛrɛ baden kɔrɔkɛ de filɛ kɛ n wele min ye Kase a badenkɛ n baden kɔrɔkɛ de filɛ kɛ n wele ka taa ni yɔrɔ dɔ la ka taa ni maafalaw ma o yɔrɔ bɛɛ polisiw jɔlen olu yɛrɛ kabakoyara o yɔrɔ bɛɛ u m'a bila dagirindala Kase n'o ye banabaatɔ in kɔrɔkɛ u taara u tɛgɛ da ka ten gami a minɛnen Amadou Konare k'a dɔn u nana ɲininka cɛ yɛrɛ tɛgɛ yɛrɛ lajɛli i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye maafa tɛgɛ ye wallahi a delina ko don a delilen don a la Amadou Konare k'a dɔn kuma min n'u ye ɲininkali busamisɛnnin guwana u ye kamalen ye kuma bɔ a da bɛɛ lajɛlen ja tigɛra ko ale ye ciden ye ale cira de ko jɔnni ye e ci ko sɛtanɛ ko sɛtanɛ de y'a ji a ma kuma o ko sɛtanɛ ye ci sɛtanɛ jumɛn Amadou Konare i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i y'a dɔn bolitigi ngana dɔ b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko a ma ko sɛtanɛ a bɛ sɛtanɛ bugu ale bɛ balola bilen de a balolen don kɛ sɛtanɛ a tuma min na waati dɔ la wa a bilala Dawuda Yatara kɔni Dawuda Yatara n'a bɛ sɛtanɛ bugu la n'a ni sɛtanɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko Dawuda Yatara de ye ne ci Amadou Konare i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la polisiw ye munumunu salo kɛ ka naamu ta a ko ayiwa maa to a kɔrɔ o bɛ ko goya i la ni hakili b'a la Dawuda Yatara ani kamalen dɔ delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko min ma ko Sigiri Bilakoro o min nana ka bɔ Guinée i y'a dɔn o fɔ a cogo fana a taara minɛ o ko de la Sebenikɔrɔ min ye Dawuda Yatara ye i k'a dɔn Marakalaka den don sɛbɛnnikɛla ko a ye san 5 de da kasobonba la o affaire la hali a yɛrɛ baden kɔrɔkɛ Ala ka hinɛ na o kun ye policier o fana i k'a dɔn o minɛna ko in na o yɛrɛ sara k'a to kaso la sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in fɔ polisiw m'a bila dagirenda la o yɔrɔ bɛɛ u ye ngɛlɛnkɛ da a fɔ i k'a dɔn Dawuda Yatara la ngɛlɛnkɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali de bɛ kɛ i k'a dɔn karisa ko e de ye nin kɛ o t'a to i y'a kɛ fo polisiw ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ an bɛ don min na ko bɛ maa si digilen den min bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ don walima nkalon don min kɔni ye tiɲɛ ye maa kɔni fara k'a joli bɔ Dawuda Yatara don wa Dawuda Yatara tɛ wa ale de y'u bila a la wa ale de y'u bila a la mun bila a la wa o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni min'u dɔn nka min kɔni minɛna o da kɔni ko Dawuda Yatara de y'a bila o kuma ni kiri maaw na nin ɲɛbɔ sa sɛbɛnnikɛla ko adamaden dɔnko banna i k'a dɔn adamaden faali i k'a dɔn nin baara ninnu fɔ filɛ nin ye i b'a sɔrɔ faama dɔ ayiwa walima magobatigi dɔ bɛ yen i k'a dɔn o b'a ka baara in k'o de ye sɛbɛnnikɛla ko ja dɔw kɔni bɛ yen n'i tora k'o ye réseaux sociaux kan a ko balawu da don an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin ko in ye a kɔni kɛ bɛ mankanba ye kati ka sababu kɛ hadamaden ɲɔgɔn minɛni k'a joli bɔ k'e bɛ to k'i ma ye a na k'i ɲɛna k'a fɔ e yɛrɛ tɛ sa dunda la nin ye sɛbɛn ye an ye min dɔn ni k'a bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi Ala k'an kunna ja ya rabbi Ala k'an kunna ja waati sera o Amadou Konare waati n'a ka waati ma se dana gosira o kɛra bi taa an b'a bila yan gɔngalaw min ye a bɔ farikɔnɔjɛkɛlaw ye olu labɛnnen bɛ ka ban Burapele ani Seydou u bɛ n'u da don farikɔnɔjɛ la sisan n'olu wulila surɔfanatɔw ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu Zuruni Amadou Konare